عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام تعالى وبركاته. نمقلة أبي على فوق على بركة ولينا على مسادو le 15 août 2024 an bɛ Senegali jamana kɔnɔ an bɛ dugu la min ye Kɔsanto an nana an jatilakaw ka baarakɛyɔrɔ la alhamdulillah an ka président n'o ye Nuhu Jara n'o ye an jatikɛ ye an b'a foli kɛnɛ in kan ayiwa balimaw a n'a sinji an nana u ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye n'an ɲɛda u ka feereyɔrɔ kan n'an ɲɛda u ka mugu dilanyɔrɔ kan kuma kana dugawu kɛ nin kɛnɛ kan yan ka tila ka dugawu ɲini u fɛ fɔlɔ an bɛ délégation mun y'an accompagné ka na an balimakɛ Konate ani an teri Dafi an ka foli b'u ye o kɔfɛ Musa yɛrɛ n'a ka jama an b'u fo minnu ka baara ye jago ye yan ani minnu ka baara ye dilanni ye moto sira kan an ka foli bɛ bɛɛ ye ka fara parantiw kan bisa wulada na k'an b'u bolo ko bi ta tɛ fulani dɔ ye yɔrɔ a mécanicien ninnu PC tigi bɛ tila k'u ta fula b'a kɛ kunkolo la bi an b'u bolo bi n'u ma se ka min kɛ bi ko n'u ma se ka kɛ an bɛ Musa fo ka barika da don o don n'a nana feere la wula fɛ a bɛ taa an sama fɛn dɔ la o ye bonya de ye an ye kangari da u ye ka dɛsɛ u ma se k'o faamu ko yan'u k'a kɛ namasa ko ni raisin ko ye o k'a lajɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ u m'a faamu hali bi an bɛ segin a kan yɔrɔ in na yan yan'u k'a kɛ ji sanba ye ani boisson basa ye u ka ko wɛrɛ kɛ an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛnɛ in k'an nisɔndiyara an fari foni na an bɛ min ɲini mécaniciens ni jagokɛlaw fɛ yan fɔlɔ u ka ɲɔgɔn minɛ saka ni dusukun dara ka ɲɔgɔn dun ala bɛ taa n'aw bɛnna ko o ko da la ala b'a dɛmɛ o la o tuma u k'a dɔn u fa tɛ yan u ba tɛ yan u nana ɲinini de la o bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn ɲinini kɛlɛ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bilahi ɲini bɛɛ bi sɔrɔ o tuma an bɛ dugawu k'u ye nin kɛnɛ in kan an b'an fa n'an karamɔgɔ fo n'o ye Sayidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara n'o ye Zamzam Iyo ye an bɛ Makiyu ni Madani yo a Sayidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara an bɛ Hayidara fo nin kɛnɛ in kan yan ani Jamiya Ansaro karamɔgɔ bɛɛ ka fara tɔnden bɛɛ kan o kɔfɛ an bɛ foli ɲɛsin an jatigilakaw ma Kɔsanto yan minnu ye maliyɛn jatigiyaw bisimila yan an b'u fo yan o barika da k'u waleɲuman dɔn o la sa an bɛ sɔrɔ ka dugawu kala sigi bɛ se ka diya cogo min na o la jago in bɛ se ka diya cogo min o la mécanicien bɛ se ka diya cogo min o la an bɛna kuma kabakolotigi fɛ min ye Ala ye min y'an dan n'a b'an bolo maa bɛ ŋɛɲɛw siri an bɛna Ala wele a gundo la Ala k'an mago ɲa Ala n b'i deli n'i ka bonya ye n'i ka yafa n'i ka kalankɛɲa n'i ka sɛbɛya Ala n b'i ma n'i ka kuranɛ Ala n b'i ma n'i ka kira 300 ani kira 13 ye Ala n b'i ma n'i ka nabiɲuman 100 224 Ala n b'i ma n'i ka waliyubaw ye Ala n b'i ma ni kutububaw ye Ala n b'i ma ni Sheikh Abdul Kadir Jilani ye Bagdad Alimami Ala n b'i deli n'ale hɔrɔma ye Ala n b'i deli ni Sɔngɔ Tɛni hɔrɔma ye Ayina Madi Ala n b'i deli ni Sheikh Ahmadu Amɔla hɔrɔma ye Ɲɔrɔnga ye Ala n b'i deli ni Sayidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara hɔrɔma ye Tamaninga ye Ala n b'i deli ni Sheikh Mohamed Buye hɔrɔma ye Ɲɔrɔnga ye Ala n b'i deli ni Jamiya Ansaro hɔrɔma ye Ala n b'i deli ni waliyu bɛɛ hɔrɔma ye Ala n b'i deli an n'a m'an tɛgɛ jan Ala se t'an ye an n'an jurumu ale ka yafa an ma k'an ka koɲɛw nɔgɔya ka don an ni juguw cɛ ale ka se di ale ka fanga di ale ka garisɛgɛ di ale ka yɔrɔ in ji di ale ka mɔgɔw kɛnɛya ale k'u ji di ale k'u kɔlɔsi butigi ale ka yanga k'a kɛ étage ba ye k'a kɛ jidi ye k'a kɛ wasa ye Ala mécanicien minnu bɛ yan bɛɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ i ka client caya ka wari caman d'u ma k'u lakisi u bɛ sɔrɔ fɛn minnu sɔrɔ Ala olu lakisi i k'u kisi ka bɔ walijugu bɛɛ ma i k'u kisi ka bɔ nson tɔɔrɔ ma i k'u kisi ka b'u yɛrɛ tɔɔrɔ ma i k'u kisi ka bɔ fɛn bɛɛ tɔɔrɔ ma Ala ye k'an wasa ni fɛn ye min mana e yɛrɛ Ala ja an juguw kan Ala sanu ɲininaw olu minnu bɛ yan garisɛgɛ sanuma a caman ba Ala a dan n'u ma mécanicien
sen garsɛgɛ caman a camanba a ɲumanba ala danu ma hami minnu mana furu kow la bana kow la furakɛli kow la wari kow la ala ye de b'o dɔn ala an kɛnɛya ala an ka kɔɲɔ nɔgɔya mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ an sɔrɔ an nalen yan ala hɛrɛ k'o ye ala ye k'o kisi ala ye k'o jidi ala ye k'o taga ala an b'i ma ni kama bɛɛ ala an b'i deli i kan ka dugawu minɛ n'an ye fatiya mun an ɲɛden la jugu minnu b'an na a dogolen ni bangelen ala ka doni daw kun u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e de b'u yɔrɔ dɔn ala ka doni daw kun k'u ɲinɛ an kɔ garisɛgɛ minnu balalen don an ka kow la ala u dayɛlɛ ala furuko dayɛlɛ ala denko dayɛlɛ ala wariko dayɛlɛ ala sanuko dayɛlɛ ala kɛnɛya dayɛlɛ ala an ka duko dayɛlɛ an ka dujɔ dayɛlɛ an ka projew ɲamolo ka don an ni juguw cɛ ala an b'i deli i ka nɛɛma ani kisi o ji di i ka kiraba kan n'o ye muhamadu ye a n'a somɔgɔw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu tugur'u kɔ ni baara ɲuman kɛ ala an faw kan i k'an bɛɛ kisi ala ka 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 ala ka